Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni. Ni ma min ta wula ko mina san ne dela ka taa ci tellement dɔ la yana mena san Kara jane da sɔrɔ o jalo mamda yɛrɛ de da sɔrɔ mamta ka da sɔrɔ a ko min kɛra a ko ne da sɔrɔ a taara da ni tile mamta ka ne ka da sɔrɔ ka ti da ni tile e ko mamta de dutigi wa ne de ye dutigi ko ne da sɔrɔ Fadra ka bi sunɔgɔ la koyi. E de muso la ne de muso. Ne de ma bɔ so kɔnɔ sa. Taa mamu ta wele. Taa mamu ta wele ka na. Ça c'est quoi ça? E cɛkɔrɔba tɔ kan ka da sogo. Hein? Mais comment on explique ça? Ou bien elle est ne furu ne de ye furu. En plein midi ka gouverner kɛ n ka da la. Ah non. Non non. A fɔra k'i yɛrɛ ka taa tile minɛ. I ka taa tile minɛ. Ko ne ka taa tile minɛ. K'i yɛrɛ ka taa minɛ. Ne ko mun de b'a mun de la bɛ ne ka da sɔrɔ bilayi mun de la bɛ ne ka da sɔrɔ aw de taa ne la so aw de taa ne la so donc ne ka aw de taa ne la so aw de taa ne la so Warden, ne muso ka taa tile minɛ i siri muso ye ne kun bilalen ne la ne bɛ taa ka dugu la. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.